Ne m'a fɔ attention ko trop c'est trop. Comme était barré. Musokura, ale bɛ se ne labɛn cogo la. I ka minɛnw cɛ, i y'a mɛn? N bɛ se k'i ka minɛnw cɛ ka taa. Musokura, ko ni minɛ. O b'a ka fini nɔgɔ de don, i b'u ko. Ɲ'a ma i k'a ka samara jɔsi ka d'a ma dɛ, an bɛna taa kɔɲɔyɔrɔ la. I bɛ ka télé ninnu jɔsi ka ɲa. Awɔ, n b'u jɔsi ka ɲa. Samara bɛ min? Awɔ. I ka tabali ninnu bɛ jɔsi dɛ, i y'a mɛn wa? Samara jɔsi. Kana sɔn denmisɛnnin ka don n ka so kɔnɔ dɛ. Ni mɔgɔ o mɔgɔ nana, dunan fɛn fɛn nana, k'u bɛ ne kɔ, i b'a fɔ ko ne tɛ yen nɔ. Kana sɔn mɔgɔ ka don so kɔnɔ, i tulo b'a la? N tulo b'a la. A jɔsira. Yɛrɛ kan ka samara. A ma jɛ sa, wa i da de b'a ye. Barakɛla ta kun ye mun de ye sa? Barakɛla ta kun ye. Hey! Taa fini su ji la. Ne tun bɛ ka ji dɔ bɛ ne da kɔnɔ. Ala. Musokura, i tɛ taa fini su ji la dɛ ya? Ala, Fana, i ye n tɔɔrɔ dɛ. Fɛn o fɛn musokura, fɛn o fɛn musokura. Barakɛla fana ta kun ye mun ye? Barakɛla ta kun ye jumɛn ye? E t'a dɔn ko waliden de don. I t'i cɛ ka baara kɛ ko fɔ ko baarakɛla. An kana kɛlɛ sa, an bɛna taa kɔɲɔ. N bila ka nugu. Sisan kɔni a jɔsira. Hali n'a ma dɛ. Musokura n'a don a sen na dɛ. Ayi. N'a don a sen na. Papa, a to n k'a don i sen na, papa. Hey, a ka ɲi. Papa, ne k'a fɔ papa, e k'a fɔ papa. E jɛlen don mun na? Foyi. Ne t'a fini don. Fana ka dɛmɛ kɛ. Musokura, mɔgɔ kana don n ka salon kɔnɔ dɛ. Fiyewu. Abada a tɛ kɛ. K'aw ko papa. E b'a fɔ ne de ma ko kan a b'i ɲɛ sira la. Ayi, komi a dayɛlɛlen de don. A b'i ɲɛ sira la. I nana i ka baara la, i mana nin na don nin na dɛ, i tulo bɛ ne na. A bɛ na don dɛ. Ne dɛsɛlen don ne la don na. An ka taa ye. Ayi, e fili yɛrɛ ma joona dɛ. Ka n'i sigi fo ni nin cɛ sigiyɔrɔ la. Est-ce que e kunkolo ka kɛnɛ musokura? Ha? I kunkolo ka kɛnɛ? I bɛ n'i sigi ne ka salon kɔnɔ de ka kɛ télé lajɛ, e tilali ka baaraw la? Awɔ. Ha? Ne tilala bɛɛ la. E taara n'a san sugu la? Ne tun bɛ k'i kɔnɔ i ka nasɔngɔ de di ne ma o. Ayi, a tɛ tɛmɛ Ala ta kan. Ka n'i sigi. Hali kuma foyi de tɛ ne da kɔnɔ nin ko in na. E ye ne ka verre minnu ci, i ye n ka verre minnu ci, o dimiya bɛ n na fɔlɔ, i bɛna tila k'a fɔ k'i b'i sigi n ka salon kɔnɔ. Fɛn min ye défaut bila télé in na don o don. Fɛn a bɛ k'i bolo baara ye dɛ. I tulo bɛ ne na? A dan ka kɛ bi, i tulo b'a la? Ne tulo b'i la. He, wuli ka bɔ a kan, wuli. I jɔ yan. I sɔsɔri k'a lamɛn. I sɔsɔri. N'a bi ta ko bi ta ɲɛ, n'a ma dan nin ma. Ne nana i sigi ne ka salon kɔnɔ parce que ni ne ye nin kolokolo la kɛ e bɛ aw ka dugulamɔgɔw bɛ wele ka n'u sigi ne ka fauteuil kɔnɔ yan nɔ a ka dan nin ma dɛ i tulo b'a la wuli ka bɔ n ɲɛkɔrɔ tɛmɛ.
ko mukura ki ka wuli ka dumuni kɛ ko musokura finiko musokura dumuni kɛlen kun musokura n ka samara jɔsilen musokura safi hali ni y'a jate minɛ ne ka kulusi jukɔrɔla fɛn ninnu musokura de b'a kun. Madamu e ne wele. Ne jɔya i ye kini min tobi taa ta ka na n'a ye. Dara dali musokura samara jɔsilen musokura so jɔsilen musokura fɛn o fɛn musokura tɛ sabali. Tɔnɔ Madu dumuni sigira. ko mun. Ne ko dumuni sigira. tɛmɛ ka bɔ ɲɛkɔrɔ. Fanta e bɛ mun kɛ i b'a sɔrɔ walahi toro c'est trop dɛ sabali sabali n bɛ k'i ladi ok i yɛrɛ ka dumuni ta da yɛrɛ ne fara dumuni ta ka bɔ yan. Patron, an ka dugu ɲɛnajɛ bɛ yen bi. Ne bɛna taa yen nɔ. Musokura ne bi ta yan. Awɔ. K'i bɛna taa min? An ka dugu ɲɛnajɛ bɛ yen nɔ. Ah. An ka dugu kamelenkuntigiw ni a sunguru ninnu bɛɛ bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen yɔrɔ la. Ne bɛna taa yen nɔ. N ko min sara i la. Yani ka taa i sigi an ka baro dɔɔnin sisan. I sigi an ka baro dɔɔnin. I fana kana siran sa pusi kana. Pusi dɔɔnin kana sa. K'i labɛnnen don koyi wa i ɲana. Bayila. Ni dɔn kɛ o la dɛ. Ne tɛ to kɔ dɔn na o la dɛ. Ne fila tɛ min ne da dɔn na. Jɔ n terikɛ dɔ b'a kan. O ye cɛ ye mɔgɔ lankolon. Nka i bɛ fara min e ka wuli k'i jɔ tan. Ka wuli. Musokura na i ye muso ɲɛnama ɲɛna. E ka taa i sigi. I sigi yan. Ayi a tɛ tɛmɛ ala ta kan. N m'a ye koyi. N ma minɛ ka ɲa. Musokura. E bɛ ka siran ka taa min? I sigi. Musokura e ye gulɔ de min wa e ye mun de min? Han? Bɔn musokura. Bɔn kunna i ka tɛmɛ ka t'i sigi yan fɛ. Ne tɛ taa n sigi yan fɛ. E bɛ n'i sigi ni ne ka baarakɛla ye salon kɔnɔ cogo di ta? Jumɛn? E bɛ n'i sigi ni ne ka baarakɛla ye salon kɔnɔ cogo di ta? N ka bɔ nin. I bɛ ka n bila yɛlɛ kɔnɔ. I ka baarakɛla tɛ tuguni dɛ. Baarakɛla ko o banna. Désormais a bili i hakili la. K'a bɛ k'i sinamuso ye. Kalo kura tile 15 n m'a ladon i kan. N'a y'i diya i bɛ se ka to n'a y'i diya i bɛ se ka to ka so. Ne m'a fɔ n ko attention n ko trop c'est trop. Comme e tɛ baara kɛ musokura ale bɛ se ne labɛn cogo la. I ka minɛnw cɛ i y'a mɛn? N bɛ se i ka minɛnw cɛ ka taa. Musokura chapeau don ne kunkolo la chapeau ma don e kunkolo la ne b'e fɛ. Samale an bɛna nin kelen.
e to ka so e flani e mo to e mo le ye toro asiri nyango ha muso jugu igi lai ye toro ta ka so bana kika to ka so muna gara bon fe ni gen bon fe ya e muso toro la mo jugu sura ala jugu sura tere bana so Qui gagne la radio là, ça va pas. Ça va pas. Makala. Entre moi et ma femme. Ni haram ala juglu surati ke bangaso ya haram ya ay toro ya haram ya ya haram ya e ma fo ke ya haram ya problème foi tala ala juglu surati re ni ma fo ke ya haram problème foi tala ne bangata e to ما فوق يا هرم يا إمام ليه ده اللي قاعد تسمع فوق يا هرم يا سريته دول ها سريته تاد ما فوق يا هرم يا هرم ما فوق يا هرم يا هرم alors là c'est grave ne ma fo ya ramya ne dare ma fa e ma fo sa ke ya ramya ne dare ma fa wanda ko ma fe ma ramya non là c'est pas possible ka fo sa ke ya ramya ka tan ngalo ka akamalin ban ne be mo muso mnula e ne deli sai ma e ma bawa muso furna kan ne la sabali sai ma bawa muso furna kan ne kara e nyangori asiri alors là c'est grave c'est-à-dire ne hein eh mo kala ngolo ni ne mo kala ngolo ne la sabali sasa ni kasa mo kala ngolo ni ne so ne mi kuti ka fo ne te ne be la ablage eh ala ba e mo kala ngolo ni awo pour la faute la e ala ba ban mabli kolon de ala ma Papa, ni ka selma fini ko sel sera de. Tiens, voilà c'est ça. Mais, ne rama sunoko bi. Sunoko bi nyala nteka seka sunoko. Bon, ni ka sarafe na make. Bébé, ni be yoro na bi wallahi billahi. Hein? Ay nasu wa tenek. Ne rebe fe ka boka ta nyanyini. Ote bashi, ni be ala kala jarabi uri joma. Abe ni ke jona wakati dola. Wala sa ka don. Ibe se ka fanta yen kun kwa. Wolon fuita la. Wa do bene bulu sokono. Mbota. Mbe mtaka na sama tobli kala. Ibe na dumuni molin sura nyana la sonana. Ah? Awo. Ni be ala ni kira dele. Ala ka beso nyona muso nyena mama. Mina rabi. Yes sutra. Ala ki sutra. Mina rabi.
alaka erebade masimu amogo be muso na sukudura muso munu me ucho sutra ushisu konna na me bo metanya yin anya be soro na la soro furu kuyeni ni o anga nyogo sutra furu konna na ne elebura o ne lebuleni ne taraki da jien fe ro ne talenga da jien fe donc al ni fente ni bulu al ne be barama jara ne taga sigita sumaka ka jiga ko wallahi sigi no gonte na do ko enni madaga sigi ya me la ga bi jani la ga claire dama ka saw ma kan kisi gere ma la ni sa ko jugu sa wala ki sa ko bela jelinki fona so ni ti fere ne be gani do muke abeka boni du skuro mala de bado ala ga do injabi ma kita para ala ga signi mai Ça va, chérie? Ça va. Quand meni weda? Faut te yere. Ko wecho wecho. Kurbashila. Choko mbali ni. Kore ma meka no kono. Non, ma meki kono. Chekana jigana yora wala nga chuni nga champion. Je sais, c'est pas grave. Koveri. Et tu ko wecho wecho. Ko ça. Ne tu me fege yakili lajiga c'est yakili wala. Yatia. Awo ne gachi. Mais yakili wala ge. Mina wakili motola na yakili beto jumana. Abana re. Vraiment je tiens à wari mo ko bari bala. Ina fa nyanya fi na choko mi téléphone na. Non, 500. Allez mon bébé. J'espère bien il m'a fatigué trop. Hein? Aïe. Chérie? Bébé? Ah? Chérie? Ma fatigué. Yo, comme fatigué. Ah. Aïe. Mais mon bébé. Et avec les boratines quoi? Fana. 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 Emu sona. Mune kera. Foi. No. Ema na café. Oi mon frère. Fana na café ça. Oi frère Jumé. Fana. Ha? Ema na café. Ko frère wa ni ma ne to ko te fena ne be takandare. Fana. Ha? Chenga fé ça tché. Ema na café. Ni e fen to ko soro wakati mnake. Iba fa na mini de me ga ni. Fana. Fana. Ne mo se bala kulanga dabla ça. Oh, Jumé ne tuna. Na fenge. Oi mon frère. Fana. Ma nya fo na ge fem tuna. Kana na fo de nbwa no labai. Fen me ne tuna fo. Walwari.
wal war de tunna ne ne la kasura don la tikale ni ha ko jume jama jefen ha e ko jume jama jefen wari wallahi afa beta tumun jan kasula astaghfirullah ala kana ke abke ala wa ikuna ne ku yefeno daraje ko mina adima ne ku yefeno daraje ko mina adima fen me ina fen me mina Nida. Nino. Aja kita nanda fara. Ni man promotion ndala mna nare. Wallahi. Ada fara. Ni bitanda. Ete nada bararo. Aw. Fana. Nare, gato. Ega bazan war kuma jole. Ne me wata ne fi. Wata. Wa jole. Wow. Wa jole. Wata. Wata. Okay. Diwe bazan san. Ko jume walu watere. Awo. Ma jiri kofe. Ayi. Baba ni ne. Aisa. E ka ni mine bayi. E lebule ne te fe do e toro na ko fanshira ni ne. E ka tani ne safana. Ne fene bi de tani. Ta tida. Kita ni mine. Sabal safana ta. Fana mi boya wakan. Mi fɛn sugu bɛɛ d'a kan. Mais o bɛɛ la mun ye nɔnɔ. Ne yɛrɛ bɛna sunguru tigɛ da la walahi. Muso bɛ n bolo so kɔnɔ. A bɛ n bonya, a bɛ n karamasi. A b'a occuper n parents na. N denw bɛ ladon a fɛ. M'o to yen nɔ kɛnɛma mɔgɔ ka taa wari n bɛna taa wari min na masumalen ta ka d'o ma. Mɔgɔ t'a dɔn n'a sɔrɔ dɔ b'o bolo. Muso furulenw cɛ furulenw muso minnu bɛ kamalen tigɛ kɛnɛma muso furulenw a y'a dabila cɛ minnu fana bɛ sunguru tigɛ kɛnɛma I furulen a dabila nafa foyi t'a la wari tiɲɛ ani jurumi k'a ta ka k'i yɛrɛ kan ne kɔni bɔra la. Wallahi billahi a fɔ y'a kɔnɔ bɛɛ fɛ ko di t'a la o ni ne mɔgɔ salen ka fɛn ka photo an bɛna taa bi Chérie, Fana, il m'a dit ça. Wallahi, il m'a dit ça. Faut que tu aies un peu de secret. Tu sais, Américain, il faut que tu aies un peu de sama sama ya chine ma. Okele buma kuma ma. Est-ce que ni o ene na? Musman nous roule dans mon photo chine ma. Ne yara no wallahi. Ne no te quoi. Mon ne ba photo garder. Ne be fait tout monde. Ya. Wallahi ne te sumuruti. Wallahi billahi ne te sumuruti. Ya. Ebe mukuma kuma de la. Oh, mais ne be game, ebe mukashi.
Ne film dɔ de lajɛ YouTube sanfɛ. Film jumɛn? Ɔrɔn ni Alice. Ɔrɔn ni Alice. Awɔ. E ma dɔn Ɔrɔn ni Alice tɔɲɔ. Non, a y'a tɔɲɔ tiɲɛ yɛrɛ. Ayi Alice fara duguma ko koroto ka bɔ ne da fɛ. Yala o yɔrɔ yɛrɛ de ma to to ne na. E ala kɛra fo ka kɛra ne la. E muso bɛɛ ye kelen sa. Awɔ sa walayi ye min fɔ chérie kasi dabila sa ka to ka film lajɛ ninnu dabila a man ɲi. I bɛ n'i yɛrɛ dusu kasi. I b'a dɔn n'i yɛrɛ balila san ne de bɛna fura san i delila ninnu dabila. E kun bɛ ka kuma mun fɔ? Mun kuma? I ka foto ko kuma ni a don ta bɔta Américain ya mugan donna fenêtre fɛrɛ ta mun n'a kunbɛn o ye pan ka sauter ka bɔ so sanfɛla fɛ ne ma fɔ e de faamuya ni kuma ninnu na. E kun b'a ka film bila la ye. Ne tun bɛ ka secret de voisinage lajɛ. O secret de voisinage la o. E ma cɛ a mun k'a muso la. Est ce que a kan k'o kɛ? A b'a photo ci a muso b'a photo ci a ma a b'o yira a terikɛw la. Sutura t'o la o. Est ce que ne kun y'o kɛ o bɛ diya ye? Sutura t'a la. Walayi bilayi. A ka ɲi sa. Tu sais pas kalama. Et puis fɛn. A ka ɲi sa e ka taa kalabanci kɔrɔ bila ne ma. Awɔ a ka ɲi a ka ɲi. Hali tɛ maloya. Sa. Tigɛ la. Awɔ a ka ɲi a ka ɲi. Ne bɛ ka kuma de fɛ. E ka taa ba ye k'a ka bɔ Naramanda. Cɛ yɛrɛ ka kɛ dafasa ka ja tantɔ. A don tantɔ a bɔ tantɔ jakuma ne y'a kɛ tantɔ zonzani y'a kunbɛn yan fɛ mugan donna fenêtre fɛ 30 y'a kunbɛn sira la. Manamanakan gansan mɔgɔ da la. Kalabanci kɔrɔ bila ne. I bɛ numu fɛn fɛn kɛ ɲɛ la. Aw na sigi. Ayi tɛ taa sa. Ayi sa nasa. Ko n tɛ taa. Ayi sa n t'o nɔfɛ ba ye. Ala ma sa nasa. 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 Bébé moi tɛ bɔ bi yan. Ne bɛ bɔ kɛ ne na tiɲɛ don koyi ne yɛrɛ kun ma ɲi na n ko ni nin de ka di ne ye ka tɔgɔ kɛ na. N na taa na sagi ta sisan nɔ ka bɔ yan. Ok. E na sisan. Bébé, alors chèque Maya. Bébé, nada tu. Hein? Nada tu. E ta tɔ la. Ok. Mais i bɛ se ka mɛn kɛnɛma bi foyi t'a la yan. E ala. Ne cɛ ka ne wei. I bɛ kɛnɛma bi foyi t'a la. Bonne journée à toi, ok? Merci de. Ne sois pas. Ne tɛ ka ne cogoya la. I yɛrɛ ka di. Datugu ne i bɛ mun politique la. N bɛna datugu sa mɔgɔ si tɛna sa bébé. I yɛrɛ bɛ se mun ka taa mun ye? Foyi tɛ yen. E ka ala sira minɛ i t'a dɔn k'o ka di muso ninnu ni ma datugu da la. N bɛna tɔgɔ contribution de la. Bébé ne bɛ bɔ dɛ n bɛ barama don n kunkolo la wala mɔgɔ tɛ ɲɛ dɛ. Barama. A ka ɲi a ka ɲi. Jolo. Ah. Ini kan gua. Ah. Mena la sabe support don de la. Odi. Ah. Ini la cara. Untuk kau kata. Bébé, Amaya. Ok.
Ay. Chérie. E ka mun tunna? Ay, ne bɛ kɛ yɛrɛ nin ɲininka tile yɛrɛ. Ayiwa a yɛrɛ. Ok. An ka taa. Mɔgɔ taara ni Messi sara n'o wo. Abla, Messi tɛ ka so kɔnɔ yan. Ayi, Messi tɛ ne ka so kɔnɔ. Nin tɛ Messi kasa ye. Ne kasa o. N tɛ Messi kasa ye. A kile n'a fɔ. Bulon min nafa filɛ nin sa. I kun bɛ mun nɔfɛ i y'a sɔrɔ. I y'a sɔrɔ hɔn. I ye n tɔgɔ sara. A barika dɛ. Ayi, bébé i tɛ sɔn. E ma fɔ ne la k'e sigɛriti bila mɛn na. N y'a bila. N dusu kasi o de kama n seginna. N terikɛ, k'i dusu kasi mun dusu kasi o bɛ ne la so in kɔnɔ. E t'a kalama. Ayi, ne t'o kalama. E ni ne bɛ da ɲɔgɔn fɛ, an bɛ wuli ɲɔgɔn fɛ, k'e dusu kasi la, ne t'o kalama, ne min ye furumuso ye. O bɛ se ka kɛ cogo di? Kaɲi sa, kaɲi. N ko cɛ ka gɛlɛn kan ka tila an ka muso de ni ɲɔgɔn cɛ. N ta tɛ tila. E ta tɛ tila? A tɔn kelen ma. A kaɲi. Sigɛriti ninnu bɛɛ tɛ ka taa n'a ye. Ne kɔni b'a dɔn bi ta kɔni nin y'o bɔlen a ma fiyewu. Awɔ. A tɔ bɛ a paɲɛ bɛ min? Jumɛn? Sigɛriti paɲɛ bɛ min? Kelen dalen tun bɛ ne bolo. N tatɔla filɛ nin ye n ka n'a sɔrɔ i ye n ka so kɔnɔ i y'a fura n'a jɔsi ka wusulan don a kɔnɔ o t'a bannen dɛ ka tila ka n ka ɲɛgɛn ko tuguni ka dilan fɛnsɛ tuguni ne nana sɔrɔ nin ma kɛ walayi bebe ne nana sɔrɔ nin ma kɛ a b'e da kɔnɔ kama de mɔgɔ lankolon bila O mana ne kɛra minɛ tɛ. E de ne furu sa. N tɛ dɛ. N tɛ. N ka tɔgɔ sɔrɔ i la. A fɛnɛ ka ɲi. Nin den de ka ko man ne tuguni ko walayi bi dɛ. Ka I tɛ ta. I t'i jɔ dɛ. K'i y'a ta. Ni k'i jɔ Malu. Mun de kɛra? I jɔ. Nin ye mun ye? Malu. Malu nin ye mun ye? Nin kelen bɛ sɔrɔ a la fini dɔ. Fini ko persin na a ye fɛn min kɛra. Ala Malu. Fɛn min kɛra la persin ne ka sira foyi t'a la ne ko nin ye mun ye? A ne min. Malu mana ko ma n'i tɛ tiɲɛ fɔ ne i sira yɔrɔ jumɛn? Walahi. O tigɛlen b'i la o bila pewu. I k'i kali Ala la i ka tiɲɛ fɔ ne ɲɛna sinon kɔni. Chérie n tɛ se ka kale yan dɛ. N bɛ mun f'i ɲɛna sisan n man ka dɔgɔ kale yɔrɔ la n tɛ se ka kale yan dɛ o kelen kɔni. Walahi non. I tɛ mana ko dabila n na. Ne ko k'i ka wuli k'i kale n ye. Chérie n bɛna n kale ye. Ne bɔtɔla baarayɔrɔ la n tɛmɛra n terikɛ Salifure fɛ yen. N tɛmɛra yen nɔ n donna la dɔrɔn den dɔ de y'a kunbɛn ka taa. O kelen k'a kunbɛn kan ne bɛ bali na ne ko cɛ k'a kɛra cogo di n ko bila a b'i bolo ka girin ka ne minɛ dɔrɔn ka bisu di ne fari ma ne a mabɔ la n k'e ta kɛra cogo di ko non ko n'ale ka cɛ de kun bɔlen don ko seya kulɔni ko o la k'o bɛ ne la n ko bila ka b'i bolo dɛ n'a kɛra cogo di bamakɔ musomanin aw bɛ tantɔ de ne ka sɔrɔ ka wuli dɔrɔn ka tɛmɛ ni sen fila ye bamakɔ musomanin ninnu bɛ yan nɔ dɛ walayi ka tɛmɛ bɔ bilasari in bɔ ka diya nɔ fo ne yɛrɛ a ka tɔnɔ n ka fini kana na bana dɛ kana bana dɛ ne la k'i kana bana n'i k'a bɔ n tɛ k'i ladiya n tɛ k'i ladiya Malu i bɛ laada dɔ yɔrɔ ladiya jumɛn i bɛ ne bila mun na so kɔnɔ ni ne fana b'i bila mun na salon kɔnɔ Malu e ye kare ni fara sɔrɔ jɔn kare ni fara nka e b'i tɔw ladi a ka haramuya kana n'i k'olu bila olu tigɛlen don e la a ka haramuya wala olu bila olu tigɛlen don e la pewu o bila pewu i k'i tulo minɛ kuma tɛ n na dɛ i bɛ sɔn n'i ma diɲɛ jɔ i la i ka fɔ ma tu e bɛ don ne ye muso min ne b'a kɛ Ala i tulo minɛ a daminɛ i jɔ fɔlɔ ne filɛ nin ye si yɔrɔ de la salon kɔnɔ yan nɔ k'an si k'an sigi kɛ e kɔnɔ
Ah, e ti dire come vuoi questo con. I plumine. La mia che intanto buona di. I plumine. Fila. Saba. Nani. Ciao. Itele. Metà una formula su con che sumere. Maca. Olha, maca. Mokere furusu ki bila kulun la tanton. Uga todi. Non, mais afena joro de, okele ngone a joro de. Mvena shida jamna. Tira baixo, wallahi. Kobiri. Kuribashi tila. Ishira kanya. Aïssa, ne m'a fini là. Kana joro. C'est l'année prochaine. On t'a mariage gaméré là. Aïe, t'inquiète pas pour ça. Monsieur tu le temps fait noir. Monsieur quel est? Ama quel frère? Y'a kana joro, on est bien. Me bossons qu'on fait moule bien là. Kana joro fait un peu là. Aïe. Atete malatara wallahi ne wado etu menke e mbabe te hore koy ete horon jennoy e so raga ni kana mo ne be ka soya ni na ya san flare maru ali tamaro e mataka no yan fino on e be li joke be muso wore fu ko kanu o bla soy mona maru e maru fem e kuma ngane sarata wallahi ete miri horon kulu na tan kulu e ma miri e matashi eso na gane fata sara tanto maru ha nebe tumuli ke ka blame no ena la che muso ko meme la bi mona nyane ka ta muso wora ba muso wala na fe nete ne e ka so ya no mnete ne ta ke gaba e fana ha wisi ki joma dana parce que pour benen ko ka surprise que la doriba na jume ha jume mo ba faka banna ko ke la doriba kin go che yere matento ko na kun kam ko semen wala mo me de ka mara shike Oko isi kitele. Ko jume? Semen wara no kunde ka mara shiga mais surprise de saka kila. Non. Abargale wallahi ne kuma de bin ko. Ido ma so mo wole dina ko funya. Ka jongo. Nina wole dige so. Chol to ça, wolo toy. Oh. E wolo ni yara ba nyafu ni wolo toy. Ngi be pressé tantôt. E bi so mo dina wore. Non, kuma ko garate. Ni yara ba nyafu ni na kai. Kuma ko garate. Me oro de bale wo o kuma nkesam. Quanta ça va Lisa. Il va faut qu'il mette en robe. Marie fena il est en que. Ça va ça. Il va ko duma che yere ma. Parce que il est en donc le doala. O beti bara, il va ko balma juguni teri juguni to macha. O beti bara muru fe, o be sumo fe. Ka ega yere ka furu ate. Iti akisiga. Ma, ega no boye go jale fio. Ko jale te. No re nyina ko. Ne de ma fait non mi fura ba bana nti furu tukuni akuma ali kana mara ali meri klason manga etame ma de so na ngere na ma so ka kila ero maro girgir na ibi ga fensa femete mirete ore jenjo we femete hore ete miri ete tashi ete hore jenjo we depuis ne ado ko e ma ke bi ga do shere man fon na ne bara gemna muso wala ne fu La sa to wala blali ni yere tini ne ga ko ka cha ga muso na be ya kasa ma be ga ka ti do na mi ha na re bla na yama na ri bla na ite ta so nguru ma be no fe ta ma no ali ko ma bi no fe ibi ga no che da ki pa na le fe nem debi ni ne re so njo nya do na so furi so ba na do yi ga mo cha ni je Ijigo manu kaleza. Chérie, nous, Nantara marasiga ko len nam ngay hoda. Ne doro. Mena tam do. Eba.
Cakif na ka dun ko gabo. Ah, dun ko gabo ba ko te. Ni na tamba. Mom bam pam bam bar bam. Bitenga disa. Nega fuman kale. Bisu kale nyansa. Ti ega ti la be. Kada na be. Bitenga na ke. Kana retata le. Mo bi ne be clean e fo ne be siki ke kono. Okay, down. Hey! Chérie, amène ta ça. Nous allons la même tantôt quoi. Chérie, comment tu vas me marier ni étal? Kerman la vulu tugol. Erkle kerman la vulu. Erfla tout le monde. Fin doni kerbete. Amène ta la ça. Chérie, il était là ça. Non. Et tu as besoin de me regarder. Tu as tout le monde qui a besoin de là-bas. Ah. Il te a pas fait mais il me doit apporter le monde. Mais tu as oublié. Aí te som. Só não vou querer responder. Wallahi te som. Allô? Ah, chérie. Imirige, mega fan me. Ha? Yere, mega fan me. Ne sira takaba. Aí te som. Wallahi te se pulenga la tia fone ne te som. Ala. Ete sosa nega nga finsa ka kala ka bururi kata segin samara san ko inka mebe kila kata kanetu iga finsa ka bururi kata segin samara san si awara kono biga furu kinyana ya me wallahi ni labe ni kelenta ebe ni wari ebe asignema ni ma asignema ga fuma tu danga de ta tola fu jume papa anta dima ya dima iga kusa te mo bi kono sanke me labeli joy la ilaha muhammad rasulullah wa rappel fanatique ala nakira abone kan fini ko na mo to fini ni na fini ala nakira Şuna plan. No. Kan fani mesela. Kan ne we. Ne be ni yorgonke. Ala jien tungulu sok mada fala dali ba arroser no kendi. Ah? Tilma ke ko wadni. Wallahi, no ko de chino ni. Mena mishi so kena sana dima. Na ta no na sanisa. Mana sani warite sara le. Cem de sani ne ko ni. Na to trancha war ko dran le.
Bashite nibyo so n'ambo ntegeka muri ngapenta ndore bisokora muri wonya Ina sokona ya. Okay Ni problema isa. Shuna pensa Shuna. Bina kega fo Aish. Ina sokona mama. Femaninho Ala. Gemaninho Ala German bwana. Ada Femani Mayani. Femaninho Fena faranga kwa German. Femaninho Ala. Femaninho Ala. Femaninho Shuna erne Amo che ci vuoi dire come è occupazione che buon è giusto Mama occupi le tessune shi Ok vieni tagli per solo dove si in Ok nyama pare per voilà pare per ne tagli per solo dove si in voilà sugula kana Vedi con noi era di Ok babi di farani ive serito vi Babi in cola di fara kana kala re io kana tesira nyera vi era una cosa appunto che passina la vedete di fa ok Shuna bene ma che devo dire no ora della Shuna transgender Come so Ok la stage tempo Moi aussi Wallahi. Bulat ma fruitine wallahi. Ani fena sa ha. E kon mo do fu da bolo ka suba. Ha? Ana na fon partager. Wala ni ala rasu. Ala ka hine jonna ko da rasuma ya. Mo patron bage. Allahu akbar. Wallahi. Aka dogala ka bare. Ika patron ba. Ba an wuli sama da da do mo an wuli fena. Numero en kunina. Wallahi. Ka babana. Ba le mo ngata ba shi na fana kan la ben shi ne kan to ba shi la parce que le babana le tes ka to rat ko. To na on to le ben am ko. No donc ni permesi tay ko shi ne en le fetike. Ote bashi. Ame do ke ba makatoy. Amin. Ala ka hina ala ka da rasuma ya. Ulan fitara ni ronke. Ni ku dege do la be. Comme dege ri kadi. Oh, ni ku me fe go do ti me go mi ga soro ka tiga mishona. Pas de problème. Ah. Muso fima ne muso an jamanun kelengelen. Baba sabal sangi ga muso jaman ku mai ne ni u fodo ni be banade kwa. Ake ala na kira ka me ka muso jaman ku mai ni re bla. Ha? Bi jain sa mena dege ki ne ame. Tela kan na. Ma botte. Ma botte. Bébé. Bébé. Ah? Tiens. Va. Mangala. Ah, ma foi fumé comme nous gagne. Comment voler alors? Wallahi. Ka boliwa.
ka sɔrɔ ne ka kɛkun ni e ye ɔ k'e bɛ bɔ su in na i bɛ su in na ta bɛɛ kɛ ne kɔrɔ yan nɔ n ka patɔrɔn b'a banna o tɔgɔ ko sisan e bolo ko ne ye nusɔgɔtɔ de barikala ye e bɛ su in na bɛɛ kɛ ne bolo yan ni tila nin kɔnɔbolo la yɔrɔ de b'a faamu Agora